Diɲɛ don o don adamaden dɔ bɔnɛ a nin na ka sababuya kɛ biyɛndimi ye n'an b'a wele tubabukan na hépatite. Mɔgɔ caman ɲini fɛ k'a fɔ ko n ka kuma biyɛndimi kan ka d'a kan biyɛndimi a ɲɔɲalen don an fɛ yan nɔ kosɛbɛ, a bɛ mɔgɔw faga la don o don an fɛ yan nɔ farafinna ani tubabula, mais fanba o ye farafinna ye. O kama n'a laɲini ka kuma biyɛndimi kan bi, OMS n'o ye Organisation mondiale de la santé o y'a yira k'a fɔ biyɛndimi a bɛ mɔgɔ min faga diɲɛ kɔnɔ san o san a bɛ taa mɔgɔ 1,000,000 ani kɔ la. A banakisɛ o bɛ ye mɔgɔ min na a bɛ taa mɔgɔ 600,000 ka se mɔgɔ 10,000,000 ma san o san. Walasa e ka dɔn k'a fɔ i t'o jamakulu cɛ la, e k'i jija ka video lajɛ ka d'a kan n bɛna biyɛndimi ɲɛfɔ i ye. Biyɛndimi hakɛya min bɛ min ka ca kosɛbɛ n bɛn'o ɲɛfɔ e ye. Biyɛndimi yɛrɛ ye mun ye? Taamasiyɛn jumɛnw de b'a la? A bɛ sɔrɔ cogo di? Kɔlɔlɔ jumɛnw de b'a la n'a ma furakɛ joona? E bɛ se k'i kɔlɔsi a ma cogoya min na walasa ni banajugu kana k'e sata ye. E k'i jija ka video in tɔ bɛɛ lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan n bɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ e ye sisan. E ka kɛnɛya n'a sɔrɔ o de ye haminako ye, ka kisi banajugu ma, ka kunnafoniya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ, i filɛ o yɔrɔ de la n'o ye n ka chaîne sanfɛla ye. Ka d'a kan yan nɔ n tɛ kuma foyi kan kɛnɛya kɔ, n bɛ kuma bana kan, banaw taamasiyɛnw, banaw bɛ sɔrɔ cogo min na, banaw kɔlɔlɔw ani fɛn o fɛn ne bɛ se k'o kɛ walasa k'i kisi banajugu ma. O t'a bannen kalo o kalo sibiri fɔlɔ ni sibiri dɔ bɛ jɛn ka kuma banaw kan walasa bɛ kunnafoniya dafalen sɔrɔ. Sibiri o sibiri 21h wagati ne bɛ jɛn ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ n ka chaîne sanfɛ walasa ne ni e bɛ se ka ɲɔgɔn kunnafoniya cogo min na e bɛ kunnafoniya dafalen sɔrɔ kɛnɛyako kan wagati bɛɛ lajɛlen na. Ka d'a kan kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ, dɔnni o tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ. Ne tɔgɔ ye Dr Ousmane Yaya Touré, ne ye baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba 3nan na n'o ye hôpital Gabriel Touré. Komi n y'a f'i ye cogo min na, OMS n'o ye Organisation mondiale de la santé o y'a yira k'a fɔ biyɛndimi bɛ ye mɔgɔ min na san o san a bɛ taga mɔgɔ 600,000 ka se mɔgɔ 1,000,000 ma. A banakisɛ a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ 1,000,000 ni kɔ de faga san o san. I ka dɔn k'a fɔ hépatite n'o ye biyɛndimi bana ye an b'a wele cogo min na an ka bamanankan na, bana don bana min ka cɛnni ka bon kosɛbɛ, a bɛ mɔgɔw faga et puis bana don fana sɔsɔli t'a la. Nka biyɛndimi suguya ka ca, sɔnni k'o fɔ ye e ka dɔn k'a fɔ biyɛndimi yɛrɛ ye mun de ye. A bɛ fɔ biyɛndimi n'o y'a sɔrɔ biyɛn y'a lahalaya kɔrɔ bila i b'a fɔ Ala y'a dilan cogo min na. Misaliyala n'a fununa, biyɛn ka funu o bɛ sɔrɔ sira caman de fɛ. A bɛ se ka sɔrɔ banakisɛ dɔw fɛ n'an b'a fɔ virus, a bɛ se ka sɔrɔ fana fɛn tataw fɛ walima fɛn mintaw n'an bɛna olu ɲɛfɔ i ye kɔfɛ. A bɛ se ka sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen fɛ. Olu bɛɛ mana kɛ sababu ye olu kelen kelenna fɛn fɛn mana kɛ sababu ye ka biyɛn funu walima ka biyɛn lahalaya yɛlɛma, an b'a fɔ o de ma ko biyɛndimi. Biyɛndimi ale suguya ka ca. Banakisɛ min bɛ kɛ sababu ye ka biyɛndimi bila i la n'an b'a wele hépatite. O hépatite bɛ se ka sɔrɔ virus minnu fɛ, n bɛna o fɔ i ye virus minnu bɛ sɔrɔ ka caya kosɛbɛ, virus minnu bɛ ye diɲɛ fan 14 na ka caya. O dɔ ye mun ye? Virus hépatite A, B, C, D ani E. Fɛn wɛrɛw bɛ se ka bila adamaden na i n'a fɔ substance toxique, misaliyala gulɔ, furaw tago juguyaw ani fɛn wɛrɛw caman minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a bila adamaden na. Nka ni ne ko n bɛna kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔnin kelen video kelen kɔnɔna na a bɛna janya kojugu. O kama n y'a ŋaniya k'a fɔ n bɛ kuma fila kan n'o ye hépatite A ani hépatite E ka d'a kan olu ka surun ɲɔgɔn na. Video in kɔnɔna na n bɛna kunnafoniya bɛɛ lajɛlen dafalen d'i ma olu la ka d'a kan o ɲɔɲalen don an fɛ yan kosɛbɛ ni mɔgɔ caman t'a kalama. Nka sɔnni n ka don o la k'o ɲɛfɔ e ye, n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye ka n ka video lajɛ i bɛ abonné n ka chaîne kan, i bɛ cloche de notification ta walasa k'an encourager n ka baara la. Ni ɲininkali b'i bolo walima ni kuma b'i bolo k'a fɔ n ye i bɛ se k'a fɔ n ye commentaire la n b'i jaabi. An b'a daminɛ hépatite A la fɔlɔ. Komi n y'a fɔ n bɛna kuma fila kan. Hépatite A n'an bɔr'o la an bɛna hépatite E la. Mais hépatite A o yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ? O biyɛndimi ale bɛ sɔrɔ banakisɛ dɔ de fɛ n'an b'a wele VHA. O banakisɛ in ale bɛ sɔrɔ banakɔtaga de la. Walasa banakisɛ in k'e sɔrɔ a bɛ sɔrɔ cogoya dɔw de fɛ.
n'o y'a cause ye a bɛ sɔrɔ cogo min na a sɔrɔ cogo suguya fila don dumuni fɛ walima ji fɛ ji bɛ fana tɛ ji nɔgɔlen dumuni bɛ fana tɛ dumuni nɔgɔlen ale banakisɛ in ɲɔɲalen don an fɛ yan nɔ kosɛbɛ ka da kan mɔgɔ caman t'a dɔn u kan ka min kɛ nka bana minnu don u bɛ sɔrɔ jamana la jamana minnu n'u ka sɔrɔ man bon kosɛbɛ ale bɛ sɔrɔ adamaden yɛrɛ kɛwale de fɛ n'o y'a sɔrɔ banakisɛ in bɛ mɔgɔ min na n'o ye hépatite A ye ale tigilamɔgɔ n'a bɔra ɲɛgɛn na a kan ka min kɛ o ye k'a tɛgɛ ko safinɛ na nka i b'a jateminɛ caman bɛ bɔ ɲɛgɛn na o t'u tɛgɛ ko safinɛ na n'a tigilamɔgɔ ma tɛgɛ ko safinɛ na banakisɛ mɔgɔ min na n'a ma tɛgɛ ko safinɛ na ale mana maga fɛn o fɛn na o kɔfɛ a bɛ se ka banakisɛ in da o fɛn masina na misaliya la dɔw i b'a sɔrɔ n'u bɔra ɲɛgɛn na u b'u tɛgɛ fila bɛ jɔsi ɲɔgɔn na o b'a sɔrɔ tɛgɛ de bɛ nɔgɔlen don ka d'a kan ma ko safinɛ na u bɛ taga maga fɛn dɔw la ni mɔgɔw magoɲafɛn don walima dɔw yɛrɛ bɛ bɔ yen dɔrɔn u t'u sigi teminɛ kunna mɔgɔ min bɛ ka te wuli banakisɛ b'ale la misaliya don ni banakisɛ b'ale la ale bɛ vɛri fɛn fɛn ko a bɛ maga teminɛ fɛn fɛn na banakisɛ bɛ se ka ye o la i b'a ye gɛrɛnw na barokɛyɔrɔw la an fɛ yan nɔ mɔgɔw bɛɛ bɛ te min vɛri kelen na u bɛɛ bɛ te min ka vɛriw di ɲɔgɔn ma n'a sɔrɔ banakisɛ ye mɔgɔ min na n'ale yɛrɛ bɛ ka te wuli ale bɛ mɔgɔ minnu n'a bɛ te di olu ma a bɛ se ka sababu ye n'a b'a yɛlɛma olu bɛɛ lajɛlen fɛ walima n'a t'ale yɛrɛ fana na ni mɔgɔ min sigilen bɛ barokɛyɔrɔ la jamayɔrɔ la ko banakisɛ in yera banakisɛ in b'ale fana na ale mana mini kɛ fɔlɔ k'a di mɔgɔ ma ou bien a mana maga fɛn min na k'a di mɔgɔ min ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka banakisɛ in bila o tigilamɔgɔ fana na a bɛ sɔrɔ o fɛ ka sɔrɔ mɔgɔw t'a dɔn mais bana don bana min sɔnni a k'i kɛlɛ a bɛ wagati damadɔ ta fɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ virisi hépatite A ale banakisɛ bɛ se ka to kɛnɛma fiɲɛ la walima a dalen don fɛn min na fo kalo kelen ka sɔrɔ a ma sa o kama n'a banakisɛ bɛ mɔgɔ min na n'ale magara fɛn min na n'e magar'o la a bɛ se k'i minɛ a misaliya dɔ ye mun ye tuguni i b'a jateminɛ burusi kɔnɔnaw la hali yan yɛrɛ ni mɔgɔw bɛ ko kɔw la ou bien bajiw la dɔw bɛ banakɔtaga kɛ ji la o la mɔgɔ bɛ ale tigilamɔgɔ min bɛ ni ji boli sira cɛ e min bɛ k'i kɔ ale ɲɛfɛ ou bien ale kɔfɛ ni ji bɛ ka na e ka fan fɛ n'a o ji in seri kɔnɔ k'a sɔrɔ ji in nɔgɔlen don o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a bila e la fɛn minnu bɛ yen fana ni dannifɛnw don ni ji nɔgɔ in bɛ ta ka kɛ k'olu sɔn n'olu bɛ to ji nɔgɔ in na fo ka bonya n'olu nana d'e ma i b'a fɔ salatiw misaliya la i b'a fɔ salatiw bɛ kɔngɔ ninnu ou bien fɛn wɛrɛw fana a mana na den min ma ne bɛ ka dilan f'i k'a ko ka jɛ ji gansan tɛ eau de javel bɛ yen permanganate bɛ yen a kan ka ko fɛn minnu na olu bɛ yen nɔ i ka ko ka jɛ walasa i ka se k'a dun ka sɔrɔ fɛn min sɔrɔ nka dɔw bɛ yen olu ka teli o ma olu t'a ko yɛrɛ ou bien u b'a ko ji gansan dɔrɔn na teliya la k'a bɔ k'a dun o bɛ se ka kɛ sababu ye ni bana in bɛ se k'e sɔrɔ ka d'a kan banakisɛ in bɛ mɔgɔ min na ale ye ji in nɔgɔ o ji in o nɔgɔ bɛ i bɛ ka fɛn min dun ni nɔgɔ in b'o la n'o ye virus VHA ye o bɛ kɛ sababu ye ni banakisɛ bɛ se k'e sɔrɔ nka i k'a dɔn k'a fɔ min y'a to mɔgɔ caman tɛ a dɔn banakisɛ in a bɛ se ka to adamaden farisogo la ka taa tile 14 fo ka se tile 28 ma ka sɔrɔ a m'i kɛlɛ fɔlɔ ka sɔrɔ a ma foyi k'i la ka sɔrɔ i yɛrɛ t'a dɔn i la a ma taamasiyɛn foyi bila i la a bɛ se tile 28 ma wagati min na ka taga o ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ a bɛna commencer a bɛna e kɛlɛli daminɛ o wagati n'a bɛna taamasiyɛnw yira i la nka o tɛ kɛ bɛɛ la 80 100 sara la bana in bɛ na ka taa ka ban ka sɔrɔ e yɛrɛ m'a dɔn ko bana b'i la 100 sara la o tɛ tɛmɛ a yɛrɛ ma o bɛ taamasiyɛn dɔw bila i la i n'a fɔ kunkolodimi farikalaya sɛgɛ banbali kɔnɔdimi a bɛ se k'i la fɔnɔ walima ka fɔnɔ nege bila i la o t'a bannen a bɛ se ka ɲɛ yɛrɛ kulɔri fana falen n'o ye ka ɲɛ jɛman k'o bayɛlɛma k'o kɛ nɛrɛ ye walima farisogo yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔnaw sen kɔnɔnaw a bɛ se k'olu fana bayɛlɛma k'olu kɛ nɛrɛ ye olu taamasiyɛnw fɛn fɛn ne y'a ye la i jija i ka taa kɛnɛya tigilamɔgɔw lajɛ
walasa u bɛ se k'a dɔn n'a sɔrɔ n bɛ ka mun fɔ n'a sɔrɔ bana in de b'i la n'o ye hepatite A ye nka min y'an kunnaja yɔrɔ ye jamana minnu ni se bɛrɛ t'u ye minnu y'u bɛɛ lajɛlen kunnaja yɔrɔ ye bana min don ale de tɛ mɔgɔ faga kosɛbɛ ale fana a furakɛli o ka nɔgɔn ka tɛmɛ hepatite tɔw bɛɛ lajɛlen kan ko n bɛna tɔw ɲɛf'i video natɔlaw la hepatite A ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka mɔgɔ faga nka o t'a yira k'a tɛ mɔgɔ faga ka d'a kan OMS y'a yira k'a fɔ a bɛ mɔgɔ 7,134 a b'o de faga san o san nka o bɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ a ye taamasiyɛn bɛɛ lajɛlen yira i la e ma furakɛli kɛ e t'olu yɛrɛ ma ten f'a nana fanga sɔrɔ ka d'a kan n'a ye fanga sɔrɔ ka dama tɛmɛ a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ insuffisance hépatite aiguë ye mais o ka dɔgɔn kosɛbɛ n'a sera o yɔrɔw ma o de bɛna kɛ sababu ye fo ka na se fagaliw ma walasa bana in kana n'e sɔrɔ n'o ye hepatite A ye e kan k'i kɔlɔsi cogo min na n bɛna o ɲɛfɔ e ye video laban na nka sɔnni k'o fɔ e n bɛna hepatite A n bɛna o ɲɛfɔ e ye ka d'a kan bana in fila a bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na hepatite A o yɛrɛ ye mun ye i ka dɔn k'a fɔ hepatite A ale fana bɛ sɔrɔ virus dɔ de fɛ n'o ye banakisɛ dɔ ye n'an b'a wele VHA ale banakisɛ in fana bɛ sɔrɔ banakɔtaga de la i b'a fɔ hepatite A bɛ cogo min na ale banakisɛ o fana bɛ sɔrɔ jinɔgɔw ani dumuni nɔgɔlenw na nka o t'a bannen ale bɛ sɔrɔ baganw fana na ka d'a kan ale tilalen don sigiyɔrɔma 4 ye n'an b'a fɔ génotype 4 génotype 4 o génotype fɔlɔ ani filanan o bɛ sɔrɔ adamadenw fɛ yen o de bɛ sɔrɔ jinɔgɔw ale ni dumuni nɔgɔlenw senfɛ mais génotype sabanan n'o ye type sabanan type 4nan olu bɛ sɔrɔ baganw de fɛ yen i b'a fɔ lɛ n'a ɲɔgɔnnaw ni mɔgɔ min bɛ sogo kɛnɛ dun bagan minnu n'a bɛ sɔrɔ olu la n y'a f'i ye lɛ ani fɛn wɛrɛw fana caman b'a la tuma caman na i b'a sɔrɔ dɔw tɛ sɔn ka sogo tobi ka mɔn u b'a fɔ k'u b'a kɛnɛ dun u b'a da tasuma sanfɛ dɔrɔn u bɛ tila k'a dun o cogoya la k'o de ka d'olu ye u t'a dɔn k'a fɔ o fana bɛ se ka na ni bana dɔ ye nin video in b'a to i bɛ se k'o dɔn k'a fɔ o ye bana dɔ de ye i kan ka tobi k'a mɔn ka jiran k'a mɔn ka jeni k'a mɔn ka n'a kɛnɛ dun ka n'a mɔbali dun o bɛ kɛ sababu ye fana ka hepatite A in k'o bila e la hepatite A in ale bɛ mɔgɔ caman fana faga diɲɛ kɔnɔ ka d'a kan a bɛ mɔgɔ min faga diɲɛ kɔnɔ a bɛ taga mɔgɔ 440 na san o san hepatite A ale bɛ sɔrɔ banakisɛ min fɛ o banakisɛ n'o ye adamaden sɔrɔ komi n y'a f'i ye ani hepatite A u sɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen ye kelen n'ale banakisɛ ye adamaden sɔrɔ a bɛ se ka kunɲɔgɔn 3 ka se kunɲɔgɔn 8 ma n'an b'a wele fa d'incubation o kɔfɛ a bɛ se ka taamasiyɛn bila dɔw la minnu ta ma ban a yɛrɛ ma walima n'a ma tɛmɛ ka sɔrɔ u yɛrɛ ma bɔ a kalama a bɛ se ka taamasiyɛn minnu bila i la o dɔ ye mun ye i b'a fɔ hepatite A n y'o ta f'i ye cogo min na a fana bɛ kɛ o cogoya la kunkolo bɛ se k'e dimi fari bɛ se ka kalaya kɔnɔ bɛ se k'e dimi ɲɛ kulɔri n'o ye ɲɛ jɛman ye o bɛ se ka fari ka kɛ nɛrɛ ye a bɛ sɛgɛ banbali a b'o bila i la o t'a bannen ale la a bɛ se ka fari ŋɛɲɛ bila i la a bɛ se ka sugunɛ falen walima ka banakɔtaga yɛrɛ fana falen ni hepatite A n'ale ma furakɛ joona a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye nka a ka kɔlɔlɔ o tɛ hepatite tɔw fana ta bɔ ale ni hepatite A o man jan ɲɔgɔn na mais danfara dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ ale fana bɛ bayɛlɛma n'a ma furakɛ joona a bɛna yɛlɛma ka kɛ hepatite fulminante ye n'an b'o fɔ o ma insuffisance hépatite aiguë a banakisɛ mana to yen nɔ ka wagati jan kɛ a fana bɛ se ka na ni fagaliw ye mais ale ka mɔgɔ sata o ka ca kosɛbɛ muso kɔnɔmaw de fɛ yen nɔ 15 ka se 20 ma kɛmɛ sara la ani denmisɛnnin minnu fana minnu tɛ san 2 bɔ n'a ma furakɛ joona muso kɔnɔma minnu bɛ yen nɔ n'a yer'olu la jiginni mana surunya ka sɔrɔ a ma furakɛ ka sɔrɔ a muso tɔgɔ la a ma lajɛli kɛ dɔgɔtɔrɔso la labɛnw ka sabati sɔnni jiginni wagati cɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ale ni yɛrɛ bɛ se ka to a la walima den fana ni bɛ se ka to a la o y'a gɛlɛyaba ye
danfara min b'ale ni hepatite A cɛ walasa i ka se ka kisi hepatite A ma ani E ma ka d'a kan ni bana fila in a bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na n'i hakili to a fɛnw na n bɛna minnu fɔ i ye a b'a to ni bana fila in o tɛ sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na o dɔ ye mun ye e ka jɛlenya e k'o matarafa i kana ji nɔgɔlen min i kana ji min n'i dalen t'a la k'a fɔ ka jɛlen don i kana dumuni kɛ ka sɔrɔ nɔgɔ bɛ dumuni minnu na i k'i ka dumuniw saniya i bɛ maga fɛn minnu na i k'olu woloma mɔgɔ caman bɛ min k'an fɛ yan fana n'o ye u tɛmɛtɔ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ te dɔ minɛ k'a min mɔgɔ y'u wele mɔgɔ m'u wele u bɛ foli kɛ u bɛ te dɔ minɛ k'a min u bɛ jamaden wɛrɛw fana na i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ bɔsɔnw min k'a tɔw di ɲɔgɔn ma u bɛ jiw min k'a tɔw di ɲɔgɔn ma an ka lajɛ an k'olu kɛwalew dabila an ka sote kɔnɔna na caman b'a fɔ k'an ka laada don nka laada min don a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye an ka sote kɔnɔ n'o y'an ka sigida ye i b'a jateminɛ fana k'a fɔ an ka duw kɔnɔna na min b'an fɛ yan fana kosɛbɛ i b'a sɔrɔ fiɲɛ kelen de bɛ yen nɔ bɛɛ bɛ min o la bɛɛ min jifilen kelen na a ka ɲi nɔ ka da ka bɛn don nka kɔlɔlɔw fana b'a la a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka hepatiti fila in lase adamaden ma ka da kan mɔgɔ min ni mɔgɔ kelen sɔrɔ du kɔnɔ a bɛ mɔgɔ min na walima senama tɛmɛtigi dɔw n'u nana don du kɔnɔ k'a min ka bɔ n'a sɔrɔ a banakisɛ b'o la o nana maga aw ka jifilen na aw ka bɔlinin na ni mɔgɔ dɔ nana maga o la mɔgɔ dɔ k'o jifilen kelen ta k'a min ka sɔrɔ a ma ko ka jɛ banakisɛ bɛ se k'o minɛ ni banakisɛ ye mɔgɔ kelen fana minɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a b'a di du kɔnɔ den tɔw bɛɛ ma walasa bana in ka se ka dɔgɔya diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ e b'i hakili to i yɛrɛ la n ye minnu fɔ i jija i k'olu matarafa i kan k'i hakili to minnu na n'o ye i kɛwale ye walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ tarata natɔ n bɛna kuma hepatite B, C, D ani hepatite toxique a n'olu fana i kan k'i kɔlɔsi olu la cogo min na n bɛna olu ɲɛfɔ i ye bi natɔlaw la n'o ye tarata don ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ